mugan wɔɔrɔ sɔrɔ nɛgɛ kaɲɛ 7 sanfɛ Umar Koita an bɛ don kibaru dayɛlɛ an kanubagaw ye ni sanga kɔnɔna la. Siga tɛ a la Fanta Tumuta, an ye kunnafoniyaw ɲini wa an ye kunnafoniyaw sɔrɔ. An bɛna min lase an kanubaw ma ni sanga in kɔnɔna na sisan. An da bɛna don fɛn min kɔni bɛ tali kɛ Mawuludu ani dolata fila min kun bolodalen don 20 mars kɔnɔna na a yirala k'a fɔ a waleyaw bɛɛ lajɛlen kɔni sera ka kɛ wa nisɔndiya sɔrɔla a kɔnɔna na. Ka fara o kan an da bɛna se fɛn bɛ tali kɛ CNP ma ni ale bɛ patronat ko fɔ a yirala k'a fɔ maa minnu kɔni kun bɛ yen nɔ furancɛ baara kɔnɔna na olu ye jɔnjɔn di biro kura min sigira o maaw ma. An bɛna an da don o fana na. Mali sɛdenw kasidenw ni o bɛ dolanta denmisɛnninw ko fɔ a yirala k'a fɔ ko olu kɔni sera ka sanfɛla sɔrɔ fɛn min kɔni Mauritanie dolanta min kun bɛ yen nɔ ni o bɛ zone IEFA A ko fɔ I17 olu sera ka sana yɛlɛ sɔrɔ o kow la. An bɛna an da don o bɛɛ lajɛlen na k'o walawala sisan ni Awa Tafili Ture ale ka yamaruya ye. An bɛ segin ka foli kurakura ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma aw maa bɛ soli ka aw sɔgɔ na walasa ka se ka kunnafoni kunfɔlɔw sɔrɔ Renouveau ale jamukan sanfɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka kɛnɛ n'a sigiyɔrɔ cogoyaw ye i komi an da sera a ma cogo min na a mankan kɔni kun kɔnna kosɛbɛ jɔkun tɛmɛnen kɔnɔna na fɛn bɛ tali kɛ Mawuludu ale bɛna kɛli min kɛ 20 mars a kɔnɔna na ani ka taa se dolata fila min kun bolodalen don ni o bɛ Real ka dolata ko fɔ ani ka se joliba ta ma hukumu kɔnɔna na sa minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsin bɛ dolanta kuɲɛw ma olu kɔni ye wulikajɔw kɛ walasa cogo min na ni ɲɛnajɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ waati kelen kɔnɔna na cogo min na o la sa fɛn min kɔni nin dolanta ɲɛnajɛw kɛra fɛn min bɛ tali kɛ Mawuludu la ale kɛra fɛn min dolata fila min kun bolodalen don ni o bɛ tali kɛ AS Real ta la ale kɛra sibiridon ni AS Real ale yɛrɛ sanfɛla sɔrɔ k'a kɛ coli 3 ani 0 ye ka fara o kan Mawuludu ɲɛnajɛw o sera ka sigi sufɛla fɛ o hukumu kɔnɔna na sa fɛn min bɛ tali kɛ joliba ale ka dolata min kun bolodalen don dimanche don na ni o bɛ kunungo ko fɔ o fana dolata sera ka kɛ joliba ale sera ka sanayɛlɛ sɔrɔ ni ale sera ka 2 ani 1 kɛ ni hukumu kɔnɔna na sa a yirala k'a fɔ ko minisiri ko ale kɔni sera ka a ka waleya min ni a y'a fɔ ko a sera ka a sanayɛlɛ sɔrɔ. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa fɛn min bɛ tali kɛ administration provisoire min kun bɛ conseil national de patronat na ni o bɛ CNPM ko fɔ a yirala k'a fɔ ko olu kɔni ye baarabolo ko olu y'o di sibiridon fɛn min kɔni biro kura min sigira ni o ɲɛmaa yɛrɛ bɛ Musa Dek Bali bolo ni ale kɛra maa ɲɛmaa ye biro kura min sigira o maa ɲɛmaa ye a yirala k'a fɔ ko u kɔni baara ka o di olu ma ni ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na sa fɛn min kɔni bɛ tali kɛ maa minnu kun bɛ yen nɔ furancɛ baara hukumu kɔnɔna na olu y'a laɲini cogo min na fɛn min kɔni ye biro kura min sigira olu ka se ka baara bila sen kan maa minnu tɛmɛna ka se k'olu ka baara kɛlenw ka olu jateminɛ Amadu Jara ale kun bɛ a kɛnɛ kan. Talikɛli ni bolonɔbila in ye administration provisoire du conseil national du patronat du Mali ale bɔra ka sɛbɛn di CNPM président ma n'a sɛbɛn wele procès verbal kɔnɔna na administration provisoire mɔgɔ y'a laɲini CNPM président fɛ a ka sɛgɛsɛgɛli boloda CNPM kɔnɔna na n'o yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn administration provisoire ye sera ka baara minnu kɛ ani waleya minnu kɛla CNPM kɔnɔ yani administration provisoire cɛla la a kɛlen kɔ ka administration provisoire maaw fo u ka baara ɲuman na min bɛ tali kɛ kalata koɲɔgɔn kan CNPM président a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan a tilala ka hakilisigi kɛ k'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli min laɲinina k'a bɛna boloda ko bari o sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka CNPM maaw k'u jɛya ni sɛbɛndi in kɔfɛ CNPM maaw y'a yira k'a fɔ ko ni jamana ɲɛmɔgɔ bɛna ɲɔgɔn ye ani gouvernement maaw walasa cogo min na k'u ka laɲini yir'u la. CNPM kungo kibaru alisa fɛn min kɔni bɛ tali kɛ jɛkulu la ni a bɛ fɔ ma collectif de groupement professionnel la et conseil patronaux des régions ni olu yɛrɛ ye CNPM maa dɔ ye jɛkulu min bɛ CNPM kɔnɔna na olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni biro kura min sigira ko olu ma jɛn ni o ye o lase kɔni kɛ u ka taama dɔ senna min kɛra CAR la ni o hukumu kɔnɔna na sa u kɔni lasew kɛ k'a yira k'a fɔ ni biro kura min sigira ko o tɛ olu fɛla ye Bakari Siribe ale kun bɛ yen nɔ a ye min sɔrɔ an ka jɛ ka ɲamadaw fɛ. Ka kɛɲɛ ni Musa Dek Bali tali ye ni k'a kɛ conseil national du patronat ɲɛmaaba ye kalata dɔ senfɛ min kɛra kunɲɔgɔn tɛmɛnɛ n'a labɛnna administration provisoire maaw fɛ nin jɛkulu in n'a bɛ wele nanzarakan na collectif de groupement professionnel et conseil patronaux des régions olu y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni tɛ ɲɛmaayaso kura in na kodɔn o ka fɔla maa min taara ni k'a kɛ conseil national du patronat ɲɛmaa ye ko daluya foyi de tɛ se k'a jira k'a fɔ k'a bɛ se ka taa ni k'a bila nin cakɛda in ɲɛmaaya la. U yɛrɛ ka sariya belebeleba ye min ye ko n'i t'u ka bureau mɔgɔ ye n'i tɛ yen mɔgɔ ye patronat mɔgɔ ye i tɛ se ka kɛ président ye n'i yɛrɛ dun ko télé la a ko ne ma deli ka kɛ patronat mɔgɔ ye n tɛ groupement na n taara wele de mɔgɔ dama dama fɛ
Mali bɛ yɔrɔ min na patronat bɛ yɔrɔ min na o ka bon ka taa dɔ tɛmɛtɔ wele ten ka n'o sigi k'o ka kɛ fɛn dɔ ye a kɛra fɛn fɛn min a kɔni bɛ yen mais k'a fɔ k'u bɛ ka secteur privé malien de représenter Mali kɔnɔ bien Mali kɔ kan anw ɲɛ t'o la. tagali ɲɛfɛ ni jɛkulu ni maaw b'a jira tuguni k'a fɔ ko bɛnkan kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni ma se ka sɔrɔ conseil national du patronat tɔndenw ni administration provisoire ni ɲɔgɔn cɛ min b'a to jama fanba hakilinan bɛ se ka lawaleya o de kama u b'a laɲini kalata ka labɛn bɛɛ lajɛlen b'a yɛrɛ ye mun kɔnɔna na walasa ɲɛma jɔnjɔn bɛ se ka sɔrɔ. septembre kalo tile 6 u kun y'a ye mɔgɔ min bɛ fɛ k'u kanbɔ président nɔfɛ u bɛɛ bɛ n'u ka liste déposer u y'a fɔ mun tun bɛ fɛ k'u ka liste déposer ko liste tɛ déposer mɔgɔ mun ka d'u ye n'o b'a to t'a la u taara olu tɔmɔ maa 15 ɲɔgɔn k'o fara olu yɛrɛ administration provisoire mɔgɔw kan mun kun ye candidat ye k'a fɔra ko ka kalata labɛn olu ni ɲɔgɔn cɛ u ye sariya sɛbɛn dilan k'olu tɔgɔ olu fila sen bɔ a la an kunle ka kuma daminɛ yan'an ka se u ka élection dɔ ma n'o ye octobre kalo tile fɔlɔ ye u ma da mɔgɔ kelen kelennin bɔlen la dɛ u ye jɛkulu groupement professionnel u y'olu de sen bɔ a la. ni nin yɛrɛ y'a siɲɛ fɔlɔ ye nin taama in nin ka wuli ka taa se jɛkuluw ma minnu bɛ conseil national du patronat kɔnɔna na ani fɔ ka taa se maaba wɛrɛw ma minnu ka dɔnniya ka bon kosɛbɛ secteur privé kɔnɔna na a laɲini ye fɛɛrɛ ni dabaliw bɛ se ka sɔrɔ cogo min walasa ka dan sigi conseil national du patronat gɛlɛyaw la. aya ni kun conseil national du patronat ale kuma ko kibaru ye min lase kɛra Bakari Sidibe ale fɛ an bɛ tɛmɛ ni kibaru cogoyaw ye halisa a yirala k'a fɔ maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni banbagacimanw don ko olu kɔni bɛ ka tɛmɛ ni baara juguw ye ka dangariya sigi maaw la fɛn bɛ tali kɛ Kucala ale ni Kuri ale siraw la ni maa banbagaci ninnu a kɔni yirala k'a fɔ ko kabi waati caman kɔnɔna na u bɛ bɛngɛnna wale ta ka maaw sɛgɛrɛ nin sira in sanfɛ min bɛ Kucala ale ni Kuri ale siraw ko fɔ o kuma kɔnɔna na sa u kɔni bɛ waleya jugu ta k'u sɛgɛrɛ wa ka waleya ɲini u fɛ min bɛ tali kɛ musaka sarala ani ka taa se ko wɛrɛw ma an ka jɛ an ka lasiw lamɛn Lolomari Bate ale ka kuma baara la. I n'a fɔ an kunnafoni tɔɲɔgɔn studio tamani mɔgɔw y'a fɔ cogo mun na ko binganikɛlaw ye kariw lajɔ Kucala ani Kuri ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka kɔntrɔli kɛ kari kelen mɔgɔw dɔw y'a yira k'a fɔ ko ni binganikɛlaw k'u y'a wajibiya araba tɛmɛnen ko musow ka sigi cɛw kɔfɛ kari kɔnɔna na nin sira kelen kan dɔgɔkun tɛmɛnen mɔgɔ 2 ɲɔgɔnna minnu bɛ baara kɛ caisse de microfinance la olu ka fɛnw darakɛla o la binganikɛlaw fɛ kabini san daminɛ na bingali wale yakubayalen bɛ nin sira in kan kɛrɛnkɛrɛnyana fagaliw bɛ kɛ wa mɔgɔ caman ka minɛn bɛ minɛ a la o de la an ka jamana ka lasigiden caman bɔra u sigiyɔrɔw la walasa ka n'u sigi u kɛrɛfɛ dugubaw kɔnɔna na. an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa fɛn bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire finitigila ka 46 min bɛ an ka jamana kɔnɔna na fɛn min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara ale kɔni y'a fɔ k'a fɔ ko ale jigi sigilen don fɛn bɛ tali kɛ olu kunkanko kibaru la o kumakan yɛrɛ lasera a ka ɲɔgɔnye dɔ senfɛ min kɛra ani fɛn min bɛ tali kɛ Umar Sissoco Embalo ni ale bɛ CEDEAO mɔgɔw ka ɲɛmaaya la nin waati in kɔnɔna na olu ka ɲɔgɔnye senfɛ ɲɔgɔnye ninnu kɔnɔna na Alassane Ouattara ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni bɛ tali kɛ ni finitigilaka ninnu kunkanko kibaru la ko a baaraw taabolo bɛ ka ɲɛ wa ko a jigi sigilen don a kan ko sɔɔni ko kibaruya bɛ sɔrɔ fɛn bɛ tali kɛ u bilalikow kɔni na ɲɔgɔn dalajɛ in kɔni kɛra ka bɛn jumadon octobre kalo tile 7 ma ni o kɛra Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔnɔna na. Fanta Tumata ni kun ye kunnafoni kunfɔlɔ ye an sera ka minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka di an lamɛnbaaw ma yanni sɔɔni an da ka don tago 2nan baaraw la. Ka yira kanumɔgɔw la k'a fɔ ko kunnafoni tɔ kɔni ale ka ca an bolokɔrɔ mais lase minnu sera ka kɛ tako fɔlɔ kɔnɔna la Umar o de tun ye nin ye an bɛ i fo ka don kibaru tako fɔlɔ datugu ɲanyɔrɔ la ka an kolonkolon ka taga an ka siraba kanaw la i n'a fɔ Sori Ibrahim Diallo ale yɛrɛ b'a fɔ cogoya min na ani Sori bɛ na ɲɔgɔn la sɔrɔ bi kɔni ye tɛnɛ ye dɔgɔkun daminɛ ye bi ye i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama cogoya min na tɛnɛndoyaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔgɔma jama bɔta ka ca kosɛbɛ o b'a yira k'a fɔ sira camanw bɛ yen nɔ gɛlɛyaw bɛ se ka kɛ olu taa ni ka segin kɔnɔna la nka Sori bɛna taga ni anw ye yɔrɔ min na sɔgɔmada in na an tɛ o dɔn yalima o sirabaw dun lahalayaw bɛ cogo di taa ni ka segin yɛrɛ bɛ hukumu jumɛn kɔnɔna la sɔgɔmada in na ka fara Anazɛri ka bilasiralikanw kan hakilila jiginna an bɛ taga an ka nɛgɛ karafetigi fan fɛ bi ni o ye Batɔma Kane ye i b'a lajɛ ni Sori ka labɛnw sigilen don sen kan.